aw salamu alaikum aja kanubaga cɛ ni muso denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan waalaikum salam n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw ko dɔ kibaruya min bɛ bi aja kɔntannen don bi a nisɔndiyalen don bi awɔ ne y'o de fɔ aw ɲɛna ne kanubagaw kuma bɛɛ aja bɛ aw nisɔndiya de filimu dɔ bɛ sen na dɔ yɛrɛ daminɛna awɔ filimu layidu n y'a ɲini aw fɛ ne kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ka to ka nin filimu in suit n bɛna to ka kodumani caman ne yira aw la aw tɛna to ɲɛnafin o ne y'o fɔ aw ɲɛna koyi n'aw bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan ne tɛna aw to ɲɛnafin na cogo si la kuma bɛɛ ne bɛ filimu dɔ to sen na ka kura yira aw la yali filimu bɛ bɔ teleso la heure min ani heure min n balimakɛ bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna sisan a jafanu aw y'a lamɛn a bɛna fɔ aw ɲɛna ne balimakɛ filimu bɛ bɔ wagati min na a n'a bɛ bɔ heure min na ani ko min bɛ filimu in na a n'a bɛ bila YouTube kan heure min na a bɛna da don dɔɔnin na k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Ok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Donc n ka foli ni n ka waleɲumandɔn bɛ alajɛjamaw bɛɛ lajɛlen ye an ba o n'an kanubaga o n'an baarakɛɲɔgɔn o n'an jigi n'o ye tanti Aja ye n'an b'a fɔ ten comme bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o tɔgɔ la donc an ka foli bɛ ale kanubagaw bɛɛ ye fɛnɛ donc ne tɔgɔ Sediyan Abubakar Diomande mɔgɔ caman bɛ wele ko Tifun Layidu film na ne tɔgɔ ye Gawusu de donc Layidu a bɔra ka fɔ cogo min na Layidu ye film de film min bɛ kuma Gawusu n'a furumuso Mariam kan. Tare ɲɔgɔlɔn duman ka di aw mɔgɔ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ɲɔgɔlɔn nin ye kunnafoniya duman ye ka da aw tulo kan min ye aw ka ɲɔgɔlɔn mandi ye ni o ye Layidu ye aw bɛ se ka a lajɛ Manden TV sanfɛ tɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 segin bɛ k'a kan sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 ni aw minnu ma sɔrɔ sufɛ k'a lajɛ aw bɛ se k'a lajɛ tile fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen kɔ ni miniti 50 ye Layidu ye Safiyatu Sangare ani Sediyan Abubakar Diomande ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Tifun na olu ka hakilina ye yaasa ka u kanubagaw la ɲɛnajɛ ka u kunnafoni ka u la nisɔndiya. Layidu ye ɲɔgɔlɔn ye min bɛ kuma Gawusu ani Mariam kan Gawusu kɛlen kɔ ka Mariam furu san 1 tɛmɛnen kɔfɛ Ala ye Gawusu lajarabi ni bana ye min bɛ a bali ka baara kɛ min ye u ka duguladenw ye olu ma dɛmɛ fosi lase u ma bɛɛ lajɛlen ye i ta fɔ Mariam yɛrɛ somɔgɔw y'a ɲini a fɛ k'a ka bɔ Gawusu ka furu la ka taa furu a bolo ma ni o ye u ka dugu waritigi sabula ko a ka hɛrɛ tɛ Gawusu ka furu la ayiwa nin degun in kɔnɔna la yala ninnu fila bɛna se ka furu Layidu timɛ wa walima u bɛna n'a bɔrɔtɔ n'aw b'a fɛ ka o tɔ ɲɛdɔn a ye taa Layidu lajɛ Manden TV sanfɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 tɛnɛn ka taa bila juma la aw kan bɛɛ. An bɛ Layidu bilala chaque jour chaque soir un épisode sur YouTube n'aw taara YouTube kan Tifun officiel donc a bɛ épisode kelen sɔrɔ yen nɔ wulada o wulada 18h walima 19h wagati ni Ala ka jɛ ye donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ film ye a falen don ladilikan na kojugu an ba yɛrɛ nana bi a nana a ka contribution kɛ a nana dɛmɛw kɛ dɛmɛ mun bɛ se ka to ni barika bɛ se ka don film na cogoya min na donc Layidu équipe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ne ba Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala ka dɔnniyaw sabati halisa i bɛ baara min na Ala k'i bolo mɛn a la Ala k'i kunna wolo i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'a la hɛrɛ la Ala k'a bɛɛ lajɛlen k'i ye Ala kana i nimisa i n'an ka contribution na donc depuis i nana fo ka t'i ta an ye sabali ni majigin de y'i la et puis i ka baro kɔnɔ i da sera an fa fɛnɛ ma n'o ye tonton Isa ye tonton Isa Kulibali an bɛɛ lajɛlen fa don i bɛ n ka foli fɔ an ɲɛna kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ nɛmani min kɔnɔ bi Ala ye nɛmani min d'an ma bi a sababu dɔ bɔra ale la fɛnɛ parce que a fɛnɛ y'an soutenir kosɛbɛ donc an ka foli b'a ye kosɛbɛ et voilà c'était ça an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ YouTube kan o ni Manden TV kan wasalamu salamu alaikum ne kanubagaw aw bɛ bijou an bɛ ɲɔgɔn bolo merci. Ni Mariam ka denmisɛnniya kɛra mɔgɔ o mɔgɔ senkɔrɔ bɛɛ ko ko ne Mariam bɛɛ da bɛnna ma ko ne Mariam ye ko nɔgɔntigi de hali ne jugu
bɛɛ da bɛnnen don a ma ko ne Mariam ye ko nɔgɔntigi de ye. O kɔni o ye tiɲɛ de ye. O tiɲɛ an bɛɛ de y'o fɔ walayi. Ni e y'o to yen ka taa I ɲu muso la muso min bɛ yen nɔ n'a bɛ I ko k'i bulaja ma don o don. Kulubali I bɛ taa sɔrɔ I n'o de ka kan dɛ. I bɛ taa sɔrɔ e n'o de ka kan wa o de diyara I ye o bɛ bɛn I ma fɛnɛ. En tout cas Ala k'aw kan bɛn. I bɛ taa sɔrɔ I ka hɛrɛ b'o de la I ka nafa b'o de la o de I ka nafa sɔrɔ sira ye. Dɔw de kɛ Ala k'aw kan bɛn Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. K'a fɔ Gawusu bɛ sɔn ka taa Mariam fɛ yen a tɛ sɔn sa Gawusu tɛ sɔn ni Gawusu y'o fana kɛ bi a ye koba de kɛ bi nɛnɛ la tugun ne ko ko tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ ni Gawusu ka tunu si ma kɔrɔ ani si ye ne yɛrɛ fɛ a bɛ da la de ni Gawusu talen kɛra subaga musokɔrɔ min fɛ yen walahi bilahi Gawusu bɛ muso ko haramu n'a ma muso ko haramu Gawusu k'a fɔ ne ma ko tɔn ɲɛmɔgɔden ta tɔ filɛ. Tabako filɛ n'a wele k'a lajɛ Gawusu tɛ ne ta. En tout cas uniforme ko in kɔni diyara ne ye. I b'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ o kurusi tɛ don a lajɛ ne yɛrɛ fɛnɛ ta b'a kɔnɔ an ka taa an changer an ka taa an ni den ka taa an sɛnɛ yɛrɛ dɔrɔn quoi an ka taa an labɛn. Labɛn de bawo k'an bɛna taa yala la. On va changer, on va changer. Ok, problème. Dans un monde Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Baga Musique, la référence. Ne ka ne wele a bolo komi na ka bɛɛ ta dɛ a bɛ ka wele o kan wele n t'a ta o t'a ta diɲɛ kɔnɔ n ka telefɔni bila vibreur de la n y'a mɛn k'i bɛ n wele de o y'a sɔrɔ Mariam k'a fɔ ko n k'a ta de o y'a sɔrɔ a sɔnneri mankan bɛ ka bɔ de nin tɛ ne dɔn n tɛ n'a ka appeliw ta o. Fais bon sang. Ça serait une belle surprise, je sais. Atiso. Imono ne tusuka sirabi. Samu kere. Samu yere. Le numéro que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Veuillez rappeler ultérieurement. Non, ayaka tambeta, madame. D'accord? Oui, ayaka tambeta. Nega princesse de dos. Donc, mon côté pressé à l'ema. Oui. Mariam. Surprise. Samu gere. Ni tadi. Samu. Mali Samu. Mau pilih telepon beta. Ça c'est pour toi.
Il se met là ça. Makura. Wallahi. Makura. Ouais, ça nous sommes ouais. Jangan kali kena tahu nak. Aduh, ada kana. Sami re. Voilà, c'est ça. Oh Mariam. Tellement ni fini de ñoon ta. Ah, boy, ba doni se fen chamo do akan fen na o yere ko lu fen ke. Tellement chekay. Nya fina chugo me yakli to la ding. Mo kura de do. Donc se fe ga me tu ko makoro to ko mate makwa iba ke makura mo me mo kura e. Mo koro o ya to ko me village la o de mo koro makoro. Menede allez makura de makura quoi makura alors makoro tere wali kabi kan dal mo kelen to gofla mais il va me siga let ke mo koro ichugudi ale be se ke mo koro ichugudi mo kura de do mo dino wala oui ma princesse ça c'est pour maman regarde akadie ouais. Ah non c'est joli c'est très joli. Ah, Mariam. Voilà. Il montre joli. Voilà, ça c'est pour toi. D'accord? C'est ça? Voilà, donne-moi le téléphone. Merci, mon papa. Ça c'est Bébé, il va. Il y a fille, il tout clip la taille dans tout le monde, hein? Non, le chauffeur te fait un boule de l'air, il m'a oublié boule. Oui, bien sûr. Il a fini, non, il m'a il parle là, il a sama nan me dum la daw su ye take ay tak e ala ay mugu ci forba muy la bi he daw su ka bangane neneta kanika kle fale shubuga musokoro inga kle la ali ni te daw su ye itse kanika shu fale mo ka shula mo te kanika kle fale maram ga kle la bi abado ni ba Masaneni boni nyonga chesa ne matata boni kama from adawa ni kama wayo oh ni kama from adawa ni kama nei furu kana ninga so depine oke neta kera manyuma ko mana fogele ndeni ba fokeme nei furu dei kana ne deme ne mi furu kana kungo gele yakoi yana kasoma anga nyongo blakoi dongo to kuma chama furu sokono ne matata bokama non je te dis elle m'a dit que le défaut que moi j'ai dans ma vie c'est que je n'ai pas le temps je suis tout le temps parti et puis quand elle me parle je l'insulte qu'elle est dans la nostalgie. Et puis quand elle me parle, je l'insulte. C'est ça ton habitude. Non, qu'elle est furuso kono. Abika muso akora neka sura chano godo bebe kare kune mune titi chaba goro nogonka fugari fale sago fado sena samara bide sera iba fone mako ko depuis que ne furuge bolo be ka ba ko problème be ke esoro problème ne na la ko problème sera bi sora ke mona ati soro na la ko be ka fama na la ko be ka fante ali shiri be ka fante ma fille Chama bangwe
wa muso foyi tɛ sɔrɔ i la n'i se suru ni kunkolo misɛnnin na se ma tugu ba i ka yɛrɛ tɛ ka taa yɔrɔ sɔrɔ n fari la wale ma ka so jeni o ma ka so cini ma ka so ci ka furu tu ɲɛmɔgɔ de n bɛ taa fɛ ne ba bɛ na a bɛna ka so meleke ka a da i kun to a cɛbagatɔ marabatigi e k'e lajɛ bani e t'a dɔn k'e ɲɔgɔnna muso tɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na dusukasi e ɲɔgɔnna sensuruni Uncle. Jangan. Allah kan anturi ni mana? Mereka. Ni mana kena famai? Basite. Semua kau. Alhamdulillah. Esigi orang esigi. Esigi. Agar famai deh. Anturi ni mana tanah? Basite. Ya, macam mana orang poin jalan tu? Chef ni. Semua kau. Ini basite lah. Famai deh namor. Anturi ni mana tanah? Nak film lah. Ini anturi ni mana? Alhamdulillah la dengan ke. Burganya yora jara ini. Mana ka yora nyini ka nyini. Allah yora kita yora sini. Karena jangkilin dorang ini. Men tuntun no. Senjol mitara lo duduk kono lo kau yete. Men dem sendor yora irala. Sama kero. Ni lagi. Basite mu. Ira do. Cuma tu tengah ni la jamune bila. Foi kena. Ay no me changu tetane. Wallahi agare tapi dem sana wati burga wallahi antuna nyoko na da amena de che ite keja ala danga to wallahi agare fo mai namba ala dan tuni no kono no ne re ya jaran ko du ajara ne re wara mu mana re da ajara ne ni ora jaran ko du wallahi chera la ntaro mena mu fiye ko wallahi agare fo mai ntaro mena mu fiye burga ne ko ni serima ni selema wallahi mola le magana sima kafi mola le mbare bagana fi burga kare kinya dona dona sa furi de misaka kuma fe suma ni kumburu saka kuma re ha nyame ni ga kuma mune be ai foiti mu be kuna le bi foiti wona me ni selema ki yoro ni san jamban temele aga chai baro ku chama ba kono de yana ne serima ni selema na ne fe mina ya fanya ni fe ko chaman temela de Burgia. Ite na me folo mena mu fie. Ika kuma fasa ni be kila me ika kuma fobali. Ika kuma Ni selema mena mu fie. Vraiment ni fe ko. Me war soro anga dem sena kono. On le du chaman di nyoma. Me chana ne jamfa. Na morde ma fie ko be besia. Yafo. Ne ma fie ko be besia. Wallahi yafo. Kata dem sena kono kana system na murde ka ko be. Ke ga toro be ku ke ga manna ku be ku ke ga ku be ku ga stege ku hera soro ka de jafa ka ta musu wara fu ke bina bi ke bina ya fa de le fe bi de sira ni mo fe ya ndiga fle amasola wallahi ko ala ku ge manne ke se ka lafiya ni la fera ko be galoi chena laidu chamandi nyokoma ne de laidu boro mais ni selema ne segina kana de Mungkin fungsi malai. Basi ini kulo duran kumana. Ni kuma megal mesa ke be duguma taro. Depuis kuma fo far ko le ka yere ka. Ote afamu. Depuis ne furuke. Ne bulu bana pe. Sisa nani musore na luanse dina. Ebe se ka dawla ni. Luazi. Amadu kulugulu ko fa be luazi la. Alsa sutura don ni ka.
depuis wi ko do la do ne ma fe ngo chini e akli be jigila ngo bibese ya ko ni na do quoi ba so wa ni na do ngo de segete ku fe dimse ko na kata se ko bale ma e ka wor so e ka ni jafa kata mu so ra furu ko sebe ko fanga bela si ala tani bi e na le plaga na ye fa de ne fe e ku taro ko bibese orga na ku nte ya kuma tama fore chena pekera men selema ika ya fama ne de e ka fanta muso isake ne bolo ne war soro e be ta muso wara furu ni segani emne e be siga na ne no fe orga mi dili ala kama ika sabali ika na me militin damaro ni doro ko be yere ni ko bali ko farbi ka kala yere ni fo farbi ka kala an ka yere ni fo che orga kun tetane ne ko fe be so ama mais si ça moro ijo itabe tien ya fa bi o kunu o te bi o kunu te na me bi la orga ni selema tiere la vraiment depuis ne bintu fru ma femme bête bébé bunu fru ne ma fe go bunu tire mai bébé buru da do ne ma fe go bunu tire mai ngani mo ko jarable te fe yo afa musa gore kuma fo sa jarabi aka ko ni femme imana agli ama no ngere de quoi. Yeah, this is for you, Typhoon. Le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi, Makoura, l'ami fidèle dans l'adversité, toujours présent. Tu as su nous guider. Malastar. Avec Ibrahim, Bijou et Baba en avance. Avec Doul. Dans l'ombre, ta lumière, une vraie chance. Batoma ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté. Te regarde briller, amour jamais effacé. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malastar, Makoura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Malastar, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makoura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis en cœur. Avec toi, Makoura, la vie a tant de saveur. Ça s'appelle à tout Sangaré. À la grande, merci pour le financement. Spécial dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour tous les services rendus. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était Typhoon. Le Yoro du cinéma africain.